Sherifla Jabara filɛbagaw ni waati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ an ye layiru ta aw ye dɔgɔkun tɛmɛnen cogo min na bi an nana ni o hakilina kelen ye ni o ye a bɛ fɔ min ma tubabukan na ko problématique de redressement fiscal an nana n'o hakilina ye le thème du jour la problématique de redressement fiscal au Mali i n'a fɔ an ni impôt Bamakɔ impôt ɲɛmaa sigira ka masala cogo min na an ye layiru ta aw ye k'a fɔ ni Ala sɔnna don nataw la an ni Bamakɔ chef de centre d'impôt dɔ na ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka aw kunnafoni k'aw bilasira tɛmɛlen o kɛra nazarakan na bi dabɔra aw kama aw kuma deli o la mais an bɛ waati ɲini kɛ aw fɛ an tilara ka na ni o tigilamɔgɔ ye kelen min fɔra sigi tɛmɛnen ka se ka na o yɛlɛma bamanankan na ka kɔnɔ kuma da aw tulo kan redressement ye jumɛn ye n'a bɛ fɔ a ma ko ka flux corriger baara kɔnɔ ka yɛlɛma don a kɔnɔ ni a y'a sɔrɔ mɔgɔ min kan ka impôt sara ni sɛgɛsɛgɛli bɔra kan k'a fɔ i ye a fɔ ko i kan ka min sara i ma o hakɛ in sara juru b'i la ni sɛgɛsɛgɛli bɔra kan i bɛ se ka nɔ minɛ a ko la fo ka taa se musaka saraw ma o musaka saraw an kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ an ka hakɛ min bɛ impôt la baara in kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ walasa bi kana kɛ anw fana ka impôt cakɛlaw fɛ bi sigi a bɛ o de kan bamanankan na ni Ala sɔnna sɔni an n'an ka maa welelen monsieur Fuseni Traoré chef de centre d'impôt de la commune 6 du district de Bamako an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka aw bilasira ni o ye Bamakɔ sigida 6nan impôt ɲɛmaa ye waati damadɔ an na ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya walasa ka se ka aw lafaamuya impôt a ka baara la ka ɲɛsin ni fili ɲɛnabɔli ma n'o ye redressement fiscal ye. Merci d'avoir répondu à notre invitation. Merci. I nana an ka weleli jaabi a diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Merci une fois de plus. Monsieur Suntura, n bɛ foli k'i ye i y'an weleli min k'i ka plateau kan yan pour que ka occasion d'an ma n'an bɛ se ka kuma ni impôt sarala bɛɛ ye Mali la et plus particulièrement district de Bamako impôt saralaw n'o bɛ daminɛ commune 1 na ka taa fɔ commune 6 la commune 6 ni ne yɛrɛ y'o chef de centre ye ne kɔni b'aw ka plateau in kan yan bi n bɛ kuma ni directeur général des impôts ka yamaruya de ye ani directeur des impôts du district donc o de tun bɛ fɛ. A diyara n ye i ni ce ka sɔn ka na an fana jaabi ni kɛnɛ in ka walasa maliyɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan nin waati in ka se k'u bɛɛ lakunnafoni baara in kan ka tɛmɛ sariya kɔnɔ cogo min na ni bi ma kɛ impôt mɔgɔw kan walama bi ma kɛ contribuable kan ni o ye impôt saralaw ye k'a kɛcogo ɲuman ɲɛfɔ an ɲɛna walasa fili minnu b'a la an ka se k'o fili ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛbɔ i sɔnna ka na o min na a diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn o la sisan ka don an ka hakilina kɔnɔ sani an kana fili ɲɛfɔ ni o ye redressement ye an ka lajɛ fɔlɔ ka maaw hakili lajigi hali ni a y'a sɔrɔ a fɔra ka tɛmɛ impôt ale ye mun de ye. Bon i ni ce n bɛ yanni ka question jaabi fɔlɔ n bɛ fɛ ka daku damadɔ fɔ banajugu min jɛnsɛnlen bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan o banajugu in pour que k'a kunbɛn ani a bɛ se ka fo impôt saralaw la cogo min na gouvernement ye mesure damadɔ ta n bɛ fɛ ka n da don o la ok o mesure ninnu mesure économique b'a la mesure financière b'a la mesure fiscale b'a la ani mesure sanitaire bon comme plateau in kan mesure fiscale de b'an concerné n bɛ se ka n da don o la dɔɔni. N bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna o kan. Voilà bon impôt damadɔ bɛ yen nɔ olu IS n'an b'a fɔ ma impôt sur les sociétés BIC impôt sur les bénéfices commerciaux ani patente professionnelle ani impôt synthétique ani vignette olu dɔw délai kun ye 31 mars ye dɔw délai ye 30 avril ye bon gouvernement ye yamaruya k'o délai repoussé ka na 31 mai la bon impôt dɔ fana bɛ yen olu bɛ sara kalo kalo n'o ye contribution forfaitaire ye ani taxe de logement ye gouvernement jɛra o wari sarali kɔ donc o daminɛna 1er avril 2020 o bɛ ban 31 12e mois 2020 donc o impôt ninnu o tɛ sara tuguni mais mɔgɔ minnu kan ka déclarer u kan ka na ni déclaration ye pour que an b'a enregistrer bon baara dɔw fana bɛ yen bana in juguyara olu ma kojugu olu ye agence
agence de voyage ani transport ani hôtel barakelaw donc gouvernement ya anyamari afene doka boluka impôt là bon au dobo impôt là on peut étudier cas par cas voilà au début mais mesures sanitaires et humaines ni a foratel la BAME ni kon mena service public la 600 ni sera dalla ibe jisoro ani safene be bitega ko donc afra ko ambeka masque fenendo bon ani ni dona barakero honana distanciation pour que ngase ko respecter o re dindi en problème parce que baby jof faut don la banque na déclaration donc dima bitya on vraiment espace unité ambulo vraiment o problème de ko ajaranye ni hakla jigin nuna ajaranye amanyi ni befe na fabala ka ke chogum na beka seka ni sariya nunu ni hakilna nunu deme ni abinya ambela jenema impôt ka nyefo anyana impôt ere jumeni sano chef travail bon impôt ye fen krokroba de en société kono kabini masaw klela impôt bisara o wati la o ba xama ko 10 songo no ba xama to kana le prix du miel bon faut qu'on se to wuna na on fait wati mina impôt a to commencer là à évoluer n'a be fama ko nisɔngɔ ali bi mali fan dɔw be ni ye impôt barakɛla ye n'u nana o b'a f'i ma a nisɔngɔ kan n'o nana bon impôt ale ye sugu fila ye dɔw be a be fɔ ma ko impôt direct dɔw be a be fɔ ma ko impôt indirect olu danfara ye jumɛn ye voilà impôt direct ye jumɛn ye e suntura par exemple i ye baara kɛ e de b'i ka sɔrɔ dɔn i b'i ka impôt sarata dɔn e bɛna impôt la il y a une déclaration sara, il y a un impôt sara directement sans intermédiaire. Donc il y a un impôt direct. Impôt indirect est du même. Impôt indirect, oui, mais exemple de TVA quand quoi, il y a un impôt indirect. Bon, sinon d'autres des taxes sur les activités financières, non. Impôt spécial sur certains produits au Loubé, non. Mais exemple d'ailleurs TVA quand. Et l'itra saningé. Jagokela min be fen firima na ko sisa après mugan e sanikela e be mugan sara mais en réalité e mugan mi sara TVA ba kono donc e ba sara et tu bakalama donc TVA oui impôt de consommation ou impôt indirect quoi bon akara impôt direct ou akara impôt indirect ou a bébé sara kundo de la a bébé ta façon de ka kesi kono donc gouvernement a chargé au bel et beau impôt là docteur Sow Jobo là Siraba Glambo là Sarabo là fonctionnaire ka sara impôt de began besara voilà ajaranye mais ka kuma kone da sara fendo ma ni ni wati na anga to dawla o be kana jeno wati bulo anyina na yoro ko mante nyina ko ida sara disongo mima walma nisongo o nisɔngɔ ama ye ni taranga toda dola di nisɔngɔ in be sara yi mais Bamako yan o nisɔngɔ in tɛ sara mun nana ni o ye bon o nisɔngɔ in commune de bo recouvrer sisan quoi sinon an ka baara bɛnnen bɛ sisan impôt direct ani impôt indirect olu le kanni ma ko bila faso ka kɛsu la donc do me commune ka bolo kan voilà fédéral ça existe toujours voilà mais nisɔngɔ yɛrɛ olu ye fédéral ni fɛnw ye olu bɛ commune ka bolo kan la collectivité gère ça voilà OK ajaranye nala sona o fana na hakilina do nani o ye ni wati na an ka to la mɔgɔ caman be no u t'a dɔn yɛrɛ u be ka min sara a kan ka sara ka da hakɛ jumɛn na faso ka juru jumɛn b'u la u ka juru jumɛn faso la an nana do hakilina ye mais walasa ka don an ka bi hakilina kɔnɔ le thème du jour la problématique des redressements fiscal au Mali an b'a fɛ ka dɔn n'a fɔra ko redressement fiscal ale yɛrɛ ye jumɛn ye merci bon an ka impôt bara sigilen bɛ comptable de bɛna n'a ka déclaration ye donc n'o ye impôt sarala ye ale de b'a dɔn a ye min kɛ ale de b'a dɔn a kan ka impôt min sara donc a bɛna papier ta anw fɛ yen a bɛ taa rempli a bɛna déposer anw fɛ yen n'a nana déposer baarakɛla inspecteur dɔw b'an fɛ yen an b'a fɔ olu ma ko gestionnaire olu b'a don machine kɔnɔ n'olu y'a don machine kɔnɔ
impôt sarala bɛɛ ka dossier bɛ impôt la an ka classement de dossier la donc i ye lettre fɛn fɛn ci ka na i ye déclaration fɛn fɛn ci ka na a bɛɛ maralen bɛ yen bon o dossier in o bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ o sɛgɛsɛgɛli o ye sugu 3 de i bɛ se k'o sɛgɛsɛgɛli sugu 3 in ɲɛfɔ an ɲɛna voilà an ka faamu voilà sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ o bɛ gestionnaire ka niveau la ni e nana ni déclaration ye sisan ale b'a lajɛ yanni a ka don machine kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ i filila ou bien n'a y'a sɔrɔ i ma rempli ka ɲa n'i y'a sɔrɔ i y'a rempli ka ɲa problème t'a la ale b'a classer a bɛ bila i ka dossier kɔnɔ mais ni fili b'a la a b'i wele ka na fili in pour que i ka corriger mais ale contrôle formel ni conséquence tɛ ale la parce que an tɛ se k'a f'i ye i ka nin sara parce que i ma nin kɛ ka ɲa o tɛ se ka kɛ contrôle formel la filanan ye min ye o ye contrôle sur place ye o contrôle sur place o bɛ kɛ anw de ka bureau la comme dossier bɛ anw fɛ yen déjà ni y'an ye dossier analysé n'an y'a ye k'a fɔ i ɲinɛna fɛn dɔ kɔ ou bien i ma impôt bɛ déclaré par exemple ou bien a bɛ se ka kɛ kibaruya wɛrɛw b'an bolo minnu bɔra douane na par exemple ou bien minnu bɔra trésor la ou bien société privée la ni m'o bɛɛ déclaré ni m'o bɛɛ déclaré gestionnaire bɛ contrôle sur pièce kɛ i kan contrôle sabanan o ye vérification de comptabilité o impôt kɔnɔna na agent dɔw bɛ yen olu ka baara bɛnnen bɛ vérification dɔrɔn ma a bɛ fɔ olu ma vérificateur olu b'i ka dossier labɛn bureau kɔnɔ de n'u kɛra dossier labɛnni na bureau kɔnɔ u bɛ avis ci i ma k'i ladɔnniya ko i ka dossier i bɛna vérifier bon normalement a vérification bɛ kɛ i yɛrɛ fɛ yen de i ka cakɛda la n'o ye ka entreprise n'o ye ka entreprise maintenant avis de vérification in papier dɔ bɛ accompagner n'a bɛ fɔ o ma ko la charte du contribuable o charte du contribuable o bɛ précision di ko i duralen don ka taa conseiller fiscal dɔ ta qui assiste au cours de la vérification donc o ye vérification de comptabilité bon a kɛra contrôle sur pièce ye o a kɛra vérification de comptabilité o ni saba bɛɛ bɛ kɛ cadre dɔ de kɔnɔ n'o ye programme de vérification ye programme de vérification a bɛ bɔ anw fɛ centre la on gestionnaire de bɛ proposition kɛ an b'a bila ka taa district directeur fɛ yen o fana b'a bila ka taa direction générale la donc olu b'a valider k'a lasegin ka na an b'a di gestionnaire ma ni contrôle sur pièce do par exemple an b'a di gestionnaire ma ni vérification do an ka division dɔ bɛ yen ko vérification o bɛ taa yen o b'a di vérificateur ma donc c'est pour te dire que an tɛ se ka contrôler ka dossier ta k'a ka dan ye k'an b'a contrôler donc programme de bɛ a la donc f'an k'o programme de respecter donc ni an ma tɛmɛ nin sira ninnu fɛ ka wuli dɔrɔn k'a kɛ aw yɛrɛ o kɔrɔ a ye sariya sɔsɔ an ye sariya sɔsɔ a tɛ kɛ ten a bɛ kɛ programme de kɔnɔna na a diyara n ye sisan baara o baara n'i b'a kɛ i bɛna ye k'a fɔ nin taamasira ninnu fɛ hakɛ dɔw de b'a la donc an b'a fɛ k'a dɔn sisan nɔ procédure in a tɛ se ka tɛmɛ san joli kan walasa i ka se k'an labɔ o kalama bon an ye contrôle saba minnu fɔ contrôle formel contrôle sur pièce ani vérification contrôle formel an ka gafe dɔ bɛ yen o article 559 LPF o de bɛ kuma o kan et contrôle sur pièce article 560 o bɛ kuma o kan et vérification de comptabilité article 562 o bɛ kuma o kan et sɛgɛsɛgɛli in a bɛ kɛ procédure dɔ de kɔnɔ voilà donc o fila in an b'a fɛ i k'a ɲɛfɔ an ɲɛna kelen kelen walasa an ka se ka faamuya sɔrɔ la a kan ka tɛmɛ taasira mun fɛ et dans combien de délai voilà procédure de vérification ye kelen bɛ yen o ye taxation d'officier comme n y'a fɔ contrôle sur pièce la ni i ka déclaration n'a y'a ye i m'a bɛɛ déclaré ou bien i ma omission kɛ ou bien renseignement dɔ b'an bolo an bɛ papier dɔ ci ma n'o tɔgɔ ye avis de mise en demeure o délai ye 10 jours ye n'o o délai banna ka sɔrɔ i ma na donc droit bɛ an bolo
an k'i redresser suivant la taxation d'office k'a bila i ka charge la k'a sɔrɔ a ma papier wɛrɛ ci ma tuguni. Bon, procédure filanan o ye procédure contradictoire de ye. O kɔrɔ de ye k'an bɛ fɛn fɛn k'an ka bureau la ou bien fɛn fɛn bɛ kɛ vérification na a bɛɛ bɛ f'i ye a bɛɛ bɛ ci i ma. Donc n'i y'a jateminɛ notification min n'o min ye redressement yɛrɛ yɛrɛ n'o cir'i ma o kɔnɔna na a bɛ fɔ i ye ko tu as 20 jours pour que k'i ka observation kɛ. Donc n'o 20 jours sera ka se i ka observation kɛ an bɛ se k'an ka confirmation kɛ. Tile 20. Tile 20. Mais n'i ye lettre ci ka na o 20 jours kɔnɔna na donc i ye jaabi min ci on est obligé i ye observation min kɛ o ta en compte. Ni jo b'a la an bɛ segin an ye baara min kɛ an bɛ segin o kan. Mais ni jo t'a la an bɛ confirmer et a bɛ bila i ka charge la. Bon, o procédure fila in ni contribuable ma satisfait o bɛɛ la an ka baarakɛla dɔw fana bɛ yen olu bɛ baara kɛ recours dɔrɔn kan contentieux ani gracieux. Donc i bɛ se ka na recours en gracieux la o kɔrɔ k'i sɔnna i bɛ fɛ dɔ ka bɔ a la. Ou bien il y a recours en contentieux là. Donc au cours il m'a soit ma yɛrɛ. Donc avec procédure suit avec le directeur des impôts de district fait la boraille avec le directeur général fait la boraille avec le ministère des finances fait. Nous bella ni il m'a satisfait maintenant il veut se le tribunal contacter. Donc tribunal ou date de roye à l'année une valeur de cours bé et puis sera avant. Le cours administratif nous beka. Beka ban. Donc il sera à tribunal là. Voilà. Adjaranye. Mais c'est ça. Bara in konnana. Nyangini jumɛn bɛ a la ni o ye sanction ye. Misala ni charge yera contribuable. Mɔgɔ min kan ka impôt in sara. N'a yera k'a fɔ a ye essayé ka jamana niyɔrɔ dun ni o ye impôt sara de ye. Sanction nyangini jumɛn bɛ yen ni o bɛ boli a kan. Les sanctions. Yani an ka se sanction ma fɔlɔ. N bɛ fɛ ka n da don i ye tango kuma fɔ quoi ko redressement bɛ se ka kɛ temps jumɛn kɔnɔ. Les délais. Les délais. Voilà. Ko redressement bɛ se ka kɛ délai jumɛn kɔnɔ. Ni i nana déclaration déposée n'o y'a sɔrɔ an kan ka redressement de k'i kan. Mais exemple ta on est en 2020. L'administration droit de administration bolo ka segin toujours les 3 exercices antérieurs. Donc en 2020 là, impôt directif par exemple en 2020 là, donc 2019, 2018 et 2017. Amisi ko le sɛgɛsɛgɛ. Impôt indirect finalement c'est les mêmes délais. Maintenant en 2020 là, l'entrée 2021 là, né et 2017 contrôlé, on va sur 2017 qu'on prescrit là. C'est toujours les 3 ans, que ce soit en matière d'impôt direct ou en matière d'impôt indirect. Donc au bané. Amoni impôt barakela ye aw tɛ se ka segin ka na misali la an bɛ 2020 na san 2020 na ɲina ni san wɛrɛ ni aw ko k'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ aw tɛ se ka na 2017 la cogo si la. Bon 2021 i tɛ se ka segin 2017 kan. Bon an bɛ 2020 na i tɛ se ka segin 2016 kan. Parce que c'est toujours 3 ans à partir de l'année où on se fixe. Nous, 2020, c'est ça. Mais 2020, là, donc 2020, 2019, 2018, 2017, c'est ce que l'État. D'accord, mais au bar qu'on a na sisan, mamu na ni jamu kana lajɛ, jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan, ni ɲɔgɔnna dɔ kaw sɔrɔ, misali la impôt mɔgɔw sɛgɛrɛ u kɔ, an bɛ 2020 na, ka na fɔ 2016 la, kaw juru dɔ yɛlɛ o la, u bɛ se ka mun de kɛ sisan? Bon, o yɛrɛ sariya yɛrɛ m'o fɔ fɔlɔ yɛrɛ. Donc ça veut dire que Minkera ce n'est pas légal. Contribuable droit b'a bolo, a bɛ se ka annulation de procédure yɛrɛ demander. Parce que bingani tɛ k'a la o, ni sariya ye min fɔ o de bɛ appliquer. Voilà. A diyara n ye. O la sisan ka se ka na ɲininkali la min bɛ ɲɛsin ɲanginiw ma n'o ye sanction ye ninnu baara kɔnɔ. Ni charge taara contrôle la k'a fɔ a yera sɛgɛsɛgɛli bɔra kan k'a fɔ effectivement i tun y'a ka musaka min sara i m'a sara. Un bon mɔgɔ bɔra kalama. Donc ɲangini jumɛn bɛ boli ka sisan les sanctions. Voilà. Ɲangini min bɛ an ka gafew kɔnɔ a bɛ impôt bɛɛ concerné. Ni i ka situation régularisée la redressement de la impôt direct o ɲangini b'a d'a ma
impôt direct ye jumɛn ISI ni BIC olu ye impôt direct ye olu ɲangini an ka gafe article 67 du LPF o de bɛ kuma o kan. LPF o ye jumɛn ye? Livre de procédure fiscale o de bɛ kuma o kan. O ɲangini o taux bɛ taa 25% na. Ok. Mais o taux in bɛ se ka yɛlɛ 50% na, mais a bɛ dépend contribuable yɛrɛ ka comportement de la. A bɛ dépend a ye ko minnu kɛ est ce que a y'a kɛ jɛlenya la. N'a ma kɛ jɛlenya la, a bɛ se ka taa fo 50% na. Bon, impôt indirect donc n'o ye TVA ye, o fana ɲangini o taux ye o ye 50% ye. O 50% o fana bɛ se ka taa 100% na. Si on a la preuve que il m'a kɛ ni kɔnɔnajɛlenya o ɲangini bon amende fiscale fana bɛ minnu bɛ don en ligne de compte quoi. A diyara n ye walasa ka se ka ɲininkali jaabiw surunya ka kɛ ni waati ye an fana b'a fɛ k'a dɔn sisan a bɛ minnu wele a ka baarakɛkan na ko l'évasion fiscale ani fraude fiscale danfara jumɛn bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ? Bon, fraude fiscale o de ka ca anw fɛ yan. O ye jumɛn ye impôt sarala min ma impôt sara yɛrɛ fewu, min tɛ fɛ ka impôt yɛrɛ sara fewu. Le fait que i bɛ ban ka impôt yɛrɛ sara c'est une fraude. Ou bien dɔw bɛna déclarer mais u t'a bɛɛ déclarer. O tɔ min bɛ to yen o ye fraude fiscale. Bon, évasion fiscale o ye impôt sarala minnu ye sebu ye olu b'a ɲini ka texte ka faille de ɲini pour ka impôt dɔɔni sara. Donc u t'a fɛ ka caman sara. Voilà. O min bɛ to yen u tɛ min sara o de taara évasion na comme ça. O de évasion fiscale ye. Maintenant a kɛra évasion fiscale ye o a kɛra fraude fiscale ye o an ye ɲangini minnu fɔ sisan a bɛɛ bɛ don o cadre kɔnɔna na. Voilà. Sara sɔsɔ wale dɔw de don. Awɔ, o de don. A diyara n ye nin jaabi ninnu na Chef Tarawele. Sisan an b'a fɛ ka min dɔn o de ye baara o baara n'i b'a kɛ i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ a kɔnɔ. An bɛ don min na i ko bi impôt baarakɛlaw hakaja ka se e yɛrɛ ma Bamakɔ sigida 6nan impôt la aw kɛlen n'o ka gɛlɛya belebele jumɛn sɔrɔ a ka don o baaraw kɔnɔ les difficultés majeures. Bon, gɛlɛya kɔni o kɔni ye don o don ye anw fɛ yen parce que impôt sarali n'i ko impôt sarala ka na impôt yɛrɛ sara fɔlɔ c'est un problème. Donc o incivisme vraiment o bɛ yen i y'a faamu. Bon, bana ko in fana nani sen don a la donc hali n'i ko dɔw ka mesure barrière appliquée o bɛ commencer ka mɔgɔw dɔgɔya. Bon, difficulté kɔnɔna na an bɛ baara kɛ ni papier de ye mais impôt sarala caman bɛ yen i bɛ taa o fɛ yen papier foyi t'u bolo, absence de comptabilité, donc a bɛ anw ka baara gɛlɛya. Donc o gɛlɛyaw de bɛ an kan quoi. Donc n'i ye baara daminɛ entreprise kɛ wajibi papier de kan ka sɔrɔ i bolo i ka comptabilité bɛ kɛ min kɔnɔ. Voilà, i b'o de déposer impôt la an bɛ se k'o de analyser k'a yira k'a fɔ ne ye sariya bato ɲini ma sariya bato. Bon, papier tɛ mɔgɔ min bolo yɛrɛ fiyewu yɔrɔ o baara ka gɛlɛn. Voilà. A diyara n ye sani an ka se an ka bilasiralikan ma an b'a fɛ ka min dɔ teliyara o de ye a bɛ minnu wele baara kɔnɔna na ni o ye amane fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma les amendes baaraw kɔnɔna mun fana ye impôt sarali ye kɔfɛ c'est à dire que i kan ka sara date min kɔnɔ ni i tɛmɛna o kan a b'o wele a ka kumaw na cogo min na n'i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o kan. Bon, an ye dɔɔni fɔ la ka tɛmɛ parce que an ye ɲanginiw de fɔ quoi ni impôt ma sara kuma la sariya bɛ n'i nana déposer o kɔfɛ montant dɔ bɛ yen o bɛ fara kan n'a bɛ fɔ ma pénalité. Donc an y'o taux de fɔ dɔw ye impôt direct généralement olu ye 25% ye. Donc an ye exemple ta TVA min kan o pénalité o ye 50% ye. Bon, impôt foncier fana bɛ yen ani
impôt synthétique. Voilà, mais nous avons fait comme d'autres ou des pénalités à des majorations. Pénalité, on y a une majoration, ça va être un joli cas. Bon, impôt direct là, par exemple. Impôt direct là, pénalité, il y a que tout. Et c'est 50%. Il y a femme. Bon, impôt indirect là, TVA et autres, il y a que tout, il fallait 100%. Adjaranye, ka jamkan kun jesse san ladilikan juma me bolo ka nyeshi anajabago mane wati maliko na ne maliko kan wala sa jamana sariya suma sariya se mugani sabana o be min fo ko fasoden bela jenen kanga isendo jamana nya daga sarawla jangu kaka impôt sara article 23 de la constitution ne be wolim bla impôt sara la ma c'est que anya ye jamana rola jamana shit se ka joni impôt tesara nyama. Donc aujourd'hui ni be min fouiller ou ga effort que ou kana impôt déclaré à temps o be fou o lu là quoi. Bon gouvernement yi mesure mununta angalaje ango mesure bateau anyama parce que impôt avec sara avec magonya en yéré jamana shit se ka développer bi avec les mena na soro impôt sara Adjaranye Traoré voilà nene ko aw garsega bi sariya blon kono ka kenni ni kuma nye anarani hakilna mi ni akan ambela jenen kase ko dobi wala sa jamana bisaga yiriwa ani kalanga kan ani kunafuni kan ani lakanan kan ani seraba nyuma kan ani docteur so kan kasabo ke kenaya ko ni bela jenen glolen be embo ni taxi dila wala anga njija anga se ko sarena fo jamana sariya sumba bina lakale anyana chogomna article 23 de la constitution du Mali. Tout citoyen doit œuvrer pour le bien commun. Il doit remplir toutes ses obligations civiques et notamment s'acquitter de sa contribution fiscale. Au hakina nunu wala sa ka se ko jangoya anga ansendo impôt tiakela ou demadila ou ka bara kono ka taxi sara anyama ka anga impôt sara anyama no okera amse ga anga hakenyi ni jamana fe no ye lakana no ye kenai no ye kalango no ye sera nyuma faka tase jamana forba chaw ou ka bara sabatil mabolo Mali fonctionnaire be amado ka fo impôt joro babala anga jamana ifanda nyamana chomna ka keni pinidi ka placement ye wala nene ko aw garsega bi sariya blon kono ni ala sona wati wera nene aw ana ñogon soro jam kan wera ka wala saka saka aw kuna foni ka bla sara anga folibe aw ye salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.